kɛra kunungo olu b'a faba sigiyɔrɔ la fala ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu sigira sen kan jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma minisiriw ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw baara kɛra olu fana kan ka kɛ ni minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna na sa sokow ale ni dugukolo ko ale ni jamana yɛrɛ kɔnɔna labɛnni ko ka taa fara jamanadenw ka kungow kan ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko sariyakisɛ min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ architecte ka ko la ko architecte ka ko fala ye ko falen mina na don a la sabula bɛnkan min tun bɛ mali ani UEMOA jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin an fanfɛ bolo jamanaw ma olu sojɔlaw minnu bɛ so jɔli minɛnw sigi sen kan ko o yɛlɛma ko kan ka lajɛ maaninfinw n'u bololaminɛnw ka taa ni ka segu ka kɛ UEMOA jamanaw kɔnɔna na sɔrɔ yakubali ale ni sow jɔli ni so ɲuman jɔko ɲuman ni baara kɛcogo ɲuman ka se ka taa se musaka kow bɛɛ lajɛlen ma n'o ye sarakow ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ UEMOA bankun kan UEMOA jamana ɲɛmaaw olu ye lajɛ min kɛ ɲamekaw fɛ marisi kalo tile 30 san 2005 san o tun ye bɛnkan sɛbɛn sigi sen kan sa min b'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu ka lakodɔn min ye UEMOA jamanaw kɔnɔna na o la sa baarakɛ bolo min tara kosɛbɛ o ye architecte ye olu de tɛ so plan dilan architecte k'a yira sa k'a fɔ conseil de ministre min kɛra UEMOA tɔgɔ la décembre kalo tile 16 san 2005 waati o ye laɲini minnu kɛ sa maaninfinw n'u bolominɛnw bɛ se ka babu cogo min architecte fana minnu bɛ UEMOA kɔnɔna fala ye u kan ka se ka baara kɛ o sɛbɛn fana tara ka sigi sen kan sa ka kɛ sariyakisɛ ye sariyakisɛ min n'o sigira sen kan septembre kalo tile 16 san 2013 o bɛ tali kɛ sa ko k'a lajɛ sɛbɛn minnu bɛ architecte tɔgɔ la UEMOA jamanaw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye a jamanaw kɔnɔna na n'i ye architecte ye Mali la i mana taa Senegal a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye yaasa ka se ka o da jamana kɔnɔ sariya minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ tun ye sariya minnu sigi sen kan ka kɛ ni Mali yɛrɛ wasabulon ye n'o taara marisi kalo tile fɔlɔ san 1989 san n'o bɛ tali kɛ architecte ka ko la sa fala ye ko o ni a kɔkan sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ lawaleyali kɛ k'u y'a ye sa k'a fɔ ko fo yɛlɛma ka don baara la yɛlɛma minnu bɛna don o bɛna to n'i ye architecte ye UEMOA jamanaw la i bɛ se ka na baara kɛ Mali la i n'a fɔ a ka di ye cogo min k'i sigi nka n'a ma ɲɛ k'e de ye architecte ye fala ye e tɛ UEMOA jamana kɔnɔna na n'i nana Mali Burkina Niger Côte d'Ivoire Senegal ka taa se Guinée Bissau ninnu ma fala ye n'i donna o kelen o kelen kɔnɔna na sa Benin ni Togo i b'i jija yen ni e tɛ bɔ nin jamana 8 kɔnɔ i n'o jamana maa dɔ architecte dɔ ka jɛ ka baara kɛ yaasa i ka baara min kan ka kɛ UEMOA jamanaw kɔnɔ o ka sigi sen kan wa min ye jabala ye n'o ye jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka architecte ka ko ɲɛnabɔ i ka se olu ma k'i yɛrɛ ko fɔ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana kan ka sigi gouvernement fɛ sa n'o fɔ ma ko commissariat des architectes k'o kan ka sigi sen kan yaasa ka architecte k'olu dɛmɛ u ka baara la fɛɛrɛ ni dabali fana kan ka sigi sen kan architecte yɛrɛ u ka bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ yan fala ye o fana ka lakodɔn o la sa yirala k'a fɔ ko min ye yɛlɛmaba min kɛtɔ filɛ nin ye o bɛna n'a yira sa k'a fɔ ko min ye architecte kɔni ye u ka ko taabolo farafinna an fanfɛ bolo fɛ jamana 8 kɔnɔna na o bɛna na sigi sen kan wa min ye architecte ya fana baara ye fala ye ko maa ka n'i kara la tɛ tuguni dɛ san 2 i b'o kɛ stage la fɔlɔ yanni ka kɛ architecte ye conseil de ministre ale ye nin ɲɛbila sariya sɛbɛn ta kunun a na tila ka taa CNT fana kɔnɔna na jɔyɔrɔ ko ta fanfɛ fala ye minisiriso min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ani sɔrɔdasi kɔrɔw directeur min bɛ yen sa n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna école de guerre kɔnɔna na o kɛra colonel major Bubakari Yansari Sanɔgɔ ye Bubakari Yansari Sanɔgɔ fala ye maa minnu tɛ a dɔn Yansari Sanɔgɔ ale ye maa ye sɔrɔdasiw ka gun kan maa mafalenba don a ye kalan caman kɛ sɔrɔdasiya yɛrɛ gun kan école de guerre a y'o kɛ Algérikaw fɛ yen maa min don sa a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a nalen ka b'o la sa u y'a bila ka taa Tumutukaw fɛ yen fala ye min ye wolomasiri tabaw ka dagatigiya a y'o kɛ Tumutu a bɔlen Tumutu u nana n'a ye Naramara kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na kɛ Kati kan Sunjata o kɔmandanba yɛrɛ ye a bɔr'o la kɔsa in na sa min ye Senukaw fɛ yan CPA min bɛ yen n'o sigilen don sen kan a kun b'o ɲɛmaya de la u y'a ta ka bɔ yen sa ka sɔrɔ ka taa n'a ye min ye école de guerre kɔnɔna na école de guerre kunungo sa conseil de ministre la kalanw ko n'o ye sanayɛlɛ kalanw ye sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ dagaw kɔnɔna na o ye kalanso in kɔnɔna n'o ye école de guerre ye o directeur ya u y'o ta ka d'a ma minisiriso min bɛ bɛn ni keleya ni cɛfɔ ni kanbɛ kɔnɔna na fala ye n'o o ye Wage ka minisiriso ye secrétaire général kura tuguni Mamadu Fane
administra wage kɔni ale bɛ falen wale la kuma bɛɛ o ka minisiriso maa ti mɛn yen dɛ i mɛn man di ye dɛ secrétaire général kura fala ye min ye Mamadu Fane ye wa a bɛ n fa bi mon général corps d'armée n bɛ gardez-vous la ko min ye Mamadu Fane ye administrateur civil wage y'o sugandi ko ka k'a ka secrétaire général fala ye min ye conseil technique ye contrôleur principal de police Sori Ibrahima Ousmane Sidibe o taara ka kɛ o ye n'an bɔra wage ka minisiriso kɔnɔ jamana ni jamana cɛ sira bɔ minisiriso hukumu kɔnɔna fala ye conseil technique Nu Mahamani Aidara ale ye conseil des affaires étrangères ye ale taara ka kɛ o ye min ye jobu ka minisiriso kɔnɔna sa Mali lasigiden ka kɛ ni jamana wɛrɛw bolofaraw ɲɛnɛbɔli ye Arabi Saoudite kaw fɛ Royaume d'Arabie Saoudite o kɛra général de division Ibrahim Dayiru Danbele ye fala ye anw b'a wele ko biri ale de waati min na coup d'état bɛ kɛ aya ninnu fɛ o y'a sɔrɔ a bɛ kalan na diɲɛ fɛ fala ye u y'a wele ka na kɛ min ye wolomasiri tabaw olu ka dagatigi ye aya ka coup d'état waati min ye coup d'état in o nana ban waati min u ye a yira k'a fɔ sa don min yɛrɛ la IBK yɛrɛ bɛ investiture kɛ o y'a sɔrɔ biri ale de kɔni tun ye chef d'état major ye biri kelen min filɛ nin ye sɔrɔdasiw ka bolofara dɔ bɛ fala ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛba dɔ tun bɛ yen ko Dami n'i ye Dami fɔ sɔrɔdasi caman b'ale dɔn masawule ninnu u bɛɛ tɛmɛna Dami Dayiru de y'o sigi sen kan ale Ibrahim Dayiru kelen a ka denmisɛn de ka ca bi kosɛbɛ sɔrɔdasi gun ka fala ye minnu ye kalan k'a fɛ minnu tɛmɛna fɛ n'a ye minnu ladon a n'a ye minnu labɛn o de y'a to sa jamana ɲɛmaaw IBK sigilen waati min na guwanna kosɛbɛ u ye wele bila a ma a kɛra wolomasiri tabaw ka minisiri ye fala ye a ye bɔli dɔ kɛ assemblée nationale la o don a ma nɔgɔya dɛ sɔrɔdasi kuma yɛrɛ a y'o de ɲɛfɔ o don assemblée nationale la min ye coup d'état bɛ kɛ waati min fala ye gouvernement min tun bɛ yen ni minisiri 6 tun b'a kɔnɔ Dayiru tun bɛ o minisiri 6 o fana na nin waati in na a fana tun bɛ foro la général kun yɛlɛmana foro la o donc a kɛra ambassadeur ye Mali lasigidenso la Arabi Saoudite kaw fɛ yen minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ aw terikɛ Sanu ale PR général trésor Bamakɔ kɔnɔna na fala ye k'o kɛra Ali Bouakar Sise inspecteur de trésor do receveur général des finances o ye Amadou Kamara ye inspecteur de trésor do agent comptable central de trésor la fala ye o kɛra Ibrahim Kulubali ye inspecteur de trésor do min ye agent comptable central des dépôts ye o ye Ɲariga Keyita n yɛrɛ b'o dɔn ale fana inspecteur de trésor ye fala ye n'i kɔni dara trésor la i bɛ Ɲariga dɔn maa min don a tibira ka di dɛ baara kɔni o y'a ta ye an b'a fɔ k'a fɔ ko a félicitation n'an bɔra yen minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya ale fana ye conseil technique ta fala ye Yamalu Dolo o ye école karamɔgɔ ye minisiriso min bɛ sɛnɛko kunna sa ko directeur national du génie rural o kɛra Birema Sogoba ye ale fana ye sɛnɛ karamɔgɔba ye génie rural maa don président directeur général agence d'environnement des terres et ani fourniture en irrigation o kɛra Burema Danbele ye o fana ingénieur agricole ye minisiriso min bɛ jɛgɛmɔ ni baganmara ni jɛgɛmɔ kunna fala ye ale u ka fɛn bɛ n'o ye coordination nationale des projets de développement durable ye pas ti sagana di la ye a tɔgɔ lamɛn coordinateur national du projet de développement durable des exploitations pastorales au Sahel nin dɔw yɛrɛ t'an ka wari ban wa nin gele bɛɛ lajɛlen ti dunda dɔ ye wa fala ye maa min taara ka k'o ye o ye n yɛrɛ balimakɛ ye Mamadu Tarawele ale ye vétérinaire ye ingénieur fana en élevage o de fana don n'an bɔr'o la sa minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mahamudu Kasoge ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko u taara bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ yen n'o sigira sen kan Genève-kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn cybercriminalité ye ale kɔnni ma fala ye a yira k'a fɔ sa ko min ye octobre kalo tile 25 a n'a tile 26 o tun bɛ Hanoi Vietnamkaw fɛ yen ka taa nin lajɛ belebeleba in kɛ lajɛ in kɛkun tun ye mun ye sa barosigi yɛrɛ tun ye mun ye cybercriminalité k'a ɲɛfɔ maaw ye k'a lajɛ a siniɲɛsigi bɛna kɛ min ye fala ye ko min ye maa 2,300 o de yera kɛnɛ in kan ye ka bɔ jamanaw caman kɔnɔ ani cakɛbolow ni baarakɛbolow
fasodenw ka tɔnjɛkulu caman baden ale ni fanga minnu bɛ baara kɛ n'u ni fanga tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o jɛkulu bɛɛ lajɛlen nana jamana 70 ani kɔ o de tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na Mali ale ni farafinna jamana wɛrɛ olu fana y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na baara in senfɛ sa min ye Mamadu Kasoge ale min tun y'an ka délégation ɲɛmaa ye a sen yera jɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na jɛrɛ mun fana na sa n'u tɛgɛnɔ bila fana kɛra ka ɲɛsin cybercriminalité ale convention ma a y'i da don o la baara minnu kɛra an yɛrɛ fɛ yan pôle mun sigira an yɛrɛ fɛ yan n'o ye cybercriminalité kɔni baaraw kɛ an fɛ yan a y'o misali fɔ o sera ka baara minnu kan n'o ye nafa minnu ɲɛ bi na Mali yɛrɛ kɛlen don ka cybercriminalité bila minɛn min kɔnɔ Mamadu Kasoge y'i da don nin bɛɛ la ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ baara kuncɛli waati la sa u jɛra ka bɛnkan dɔ sigi sen kan bɛnkan min n'o bɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen k'u jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu bɛ cybercriminalité hukumu kɔnɔna na jamana 70 in na k'u ka jɛ ka baara kɛ fala ye bɛɛ b'a la fɔlɔ wa an ka jɛ ka baara kɛ bɛɛ b'a la bɔforola kuma fɔba minnu ma anw kan nin waati na olu on sɔn pas la hein ministre so min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye n'o ye ministre Ablaye Diop ye a ko k'ale tun bɛ Lomekaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛnɛ belebele min sigira n'u b'a fɔ ma sa ko Lome Peace and Security Forum n'o ye Lome bɛn ale ni lakana jɛrɛ ye ko a kun dara ka taa Togokaw ka wele jaabi jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre so min bɛ Togokaw fɛ yen o ye wele bila ma octobre kalo tile 10 ka taa sa tile 12 ma san 2025 jɛrɛ in tako filanan a sigira Ngwayi min ye Togo ale faaba la n'o ye Lome fala ye maa mafalen ka bɔ farafinna yɛrɛ ni lakana ko bɛ cogo di bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo di cɛsigi cɛfɔ ni kama bɛ se ka kɛ cogo di minisiriw minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko hukumu kɔnɔna na AES kɔnɔna fala ye olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan yen u ye nin kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛfɔli kɛ AES yɛrɛ sigikun AES bɛ baara minnu kɛ cɛncɛn fo ka jamana minnu bɛ yen bi n'olu ni AES bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ ka baara kɛ bi bɛn ni kelenya kɔnɔna na taabolo wɛrɛw fɛ mun tɛ bingali ni bamajɔlen ni jugawale kɛlɛwale baaraw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Jobu ko sa ko min ye fɛɛrɛ in kɛnɛ kan ye olu minnu ye ministre AES ye u ni Fɔri Yasime ye ɲɔgɔn ye fala ye Togo président bɛ wele ko président du conseil de la république de ya olu ta bɔra président de la république la ayiwa an da dege o la ko min ye président du conseil de la république togolaise ye o y'o bisimila n'o ye Fɔri Yasime ye Ablaye Diop ka laseli senfɛ kunungo conseil des ministres la fana fala ye jamana minnu bɛ yen n'olu ni jamana caman tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'o ye nɔnaliyew ye olu ka jɛrɛ 19 a ko k'a taar'o fana kɛnɛ kan baara minnu kɛra n'o ye kuncɛ baaraw ye u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la jamana minisiri minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ la olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ugandakaw fɛ yen k'a daminɛ octobre kalo tile 15 ka taa sa tile 10 o tuma Diop tun b'a kun fɛ yan a mɛnna dɛ octobre kalo tile 15 ka taa sa tile 16 ma fala ye jɛrɛ 19 in a ye kimɛli kɛ ka kɛ ni baaraw ye san kɔnɔna na nɔnaliyew olu bɛɛ lajɛlen jɛra sa k'a lajɛ bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo di diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ bɛna se ka lafiya Mali minisiri n'o ye Ablaye Diop ye a ye laseli belebeleba kɛ ye lajɛ in senfɛ Mali a jɔyɔrɔ bi AES kɔnɔna na AES kuntilennaw nɔnaliyew yɛrɛ bɛ fɛn minnu kɔn kosɛbɛ ale ni jamana wɛrɛ minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka bamajɔlen jugawale kabaw kɔkɔrɔma dondoli baaraw kɛ yɛlɛmaba minnu sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ bi na bɛn ni kelenya sɛbɛn min latigɛra a ko k'a ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ye Mali ani AES olu miirinabaw ye mun ye u b'a fɛ ka jamanaw sigi sen kelen min kan ka se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na k'a y'o fɔ Job ko fana ko lajɛ in senfɛ k'a n'a ɲɔgɔnko caman u ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ugandakaw ka ɲɛmaw a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye maliden minnu fana bɛ Uganda k'u n'olu sigira ka kuma ale ni AES taw Ablaye Diop a ko fana ko min ye Egyptekaw fɛ fala ye fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi san o san Aswan n'o ye Egypte duguba dɔ ye o tako 5 la a tun b'o kɛnɛ kan jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ farafinna kɔnɔna na sa n'olu bɛ taa bɛn kɛnɛ ɲini bɛn o kɛnɛ kan ye o baaraw kɛra octobre kalo tile 19 a n'a tile 20 Egypte faaba kɔnɔ Egypte yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye arabu jamana ye u ko sa ko barosigi in senfɛ da donna kuma min na o ye k'a fɔ waati min filɛ nin ye bi n'o ye gɛlɛya waatiw ye a bɛna na wolo siniɲɛsigi jumɛn na cɛncɛn fo ka jamanaw ye minisiriw sa n'o ye AES minisiriw ye fala ye Burkina ta Mali ta olu kɔni yera kɛnɛ kan ka laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u tɔɲɔgɔnw ye AES yɛrɛ kuntilenna ye min ye ani AES tacogo ye min ye Egypte kɔni ye layidu ta fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kuntilenna kelen n'an taabolo ye kelen ye o la
u n'a jɛ ka o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aso an taga sen fɛ fana min ye jamana minisiri min bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ani maa wɛrɛw fana kumana ye n'o ye mali yɛrɛ ani maa minnu bɛ jamana minnu bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya IAS jamana minnu fana bɛ yen ni an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop ko u n'u bɛɛ lajɛlen hakilina falen falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali ka taabolo kura n'a ka kuntilenna kura k'o ɲɛfɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛ kan ye ani IAS ale taabolo minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale ye conseil ministre la dɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko bana kɔni n'o ye dengue ye fala ye ko nin dɔgɔkun in ta in ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamana nka a bɛ yɛrɛ ka jigin de bana tɛ ya k'a cayara tuguni ne ɲinɛ n ko tile bana don jawo ale kɔni b'i falen falen ko k'an bɛɛ k'an janto an yɛrɛ la jamanakuntigi ko ten tangala minnu bɛ an k'olu matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ko sabula bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako novembre kalo tile 5 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national